Sunkalo kalo jɔra lahɔrɔma kalo mumini denw an ka sun don Ala ye. Sunkalo kalo jɔra ŋoyinɛ kalo ba silamɛ denw yo an tɛ sun don Ala ye wa. Sunkalo kalo jɔra. Sunkalo kalo jɔra. Silamɛw ka kalo jɔra. Ouais, ne dɔgɔnin. Ça va? Ne kɔrɔkɛ. Ouais. Kan jumɛn bɛ? Kan foyi tɛ yen. A bɛɛ ka ɲi. I bɛ finiko la dɛ. Awɔ. E ko jumɛn? I sigi. Jumɛn sɛji dun? Sɛji tɛ yen nɔ, i sigi kurun ka ɲɛ. Bon nin de b'a ka ko la quoi. E ni Ala cɛ a ma f'e ko cɛ tɛ sigi kurun kan. Ee, olu kuma ninnu ye nkalon ye sa, i sigi. Nkalon jumɛn Foyi tuguni? t'o la, i sigi. Ne balimakɛ, somɔgɔw? Tɔɔrɔ tɛ. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Marché bɛ di? Ouais, a ka fisa dɔɔnin dɔɔnin de. Cɛ sugu tɛ yen sisan dɛ. Walayi a bɛ kɛ cogo di? Sisan ta in gɛlɛyalenba de. Cɛ n bɛ ka yɛlɛ n ma mama yɛrɛ Mamadu. Mama tɛ yan nɔ, a taara sugu la. Ahan, ok. Varan, n y'i wele juguman tɛ. Ala kana kɛ juguman ye. Amina. Ee, n y'i wele sunkalo ko de la. Komi sunkalo sera. I yɛrɛ b'a dɔn sunkalo kɔnɔna na moyen ba tɛ k'an ye, i yɛrɛ b'a dɔn. Sunkalo yɛrɛ kɔnɔ an bɛ kɛ degun min na, Ala de b'a dɔn. Hali an dakɔnɔ dumuni an bɛ dɛsɛ a la. An balakaw filɛ, an fa ninnu bɛɛ sɛgɛnna sisan. An de kan ka wuli ka ko dɔ k'an yɛrɛ ye. Olu man k'an ta sisan, an yɛrɛ de kan k'an yɛrɛ ta, wa an de kan ka olu ta. Ni ne ye faamuya o, e tun bɛ fɛ an k'an fangaw fara ɲɔgɔn kan cogo di? Parce que an fangaw yɛrɛ tɛ kelen ye yɛrɛ. Varan, o ye tiɲɛ ye, an fangaw tɛ kelen ye, nka an kan ka fɛn dɔ faamu. N'a fɔra bitigi bɛ e bolo, nka sunkalo o sunkalo mɔgɔw de bɛ ka na ni malotɔ ani sukarotɔ an ka du kɔnɔ yan. I yɛrɛ b'a dɔn o cɛ man ɲi dɛ. Ɔhɔn, e bɛ fɛ ne ka mun de kɛ sisan? Heyi, i ti jɔ n ka tiɲɛ f'i ye yan. I komi a ɲɛ bɛ ne la débrouiller débrouiller mun na an ka bitigida la, donc a bɛ fɛ k'o bin sa k'aw yɛrɛ sɔrɔ. O tɛ yan. Ne bɛ mun f'i ɲɛna? C'est vrai, an bɛ jeli kelen na, nka an tɛ sinji kelen na dɛ. F'i k'o de bila i kun na. Sunkalo kalo jɔra. Sunkalo kalo jɔra. Silamɛw ka kalo jɔra. Assalamu alaikum Ustaz. Wa alaikum salam wa Karamɔgɔ bɛ se? rahmatullahi wa barakatuh. Somɔgɔw bɛ yen? Zikiri kɔnɔ. Ah, Ee, jatigɛ tan dɛ. Wallahi. I ni fama. Ba. Ha, e bɛn n'i sen ma dɛ. Ah, Sinon sɔɔni dɔrɔn i kun bɛna fɔ ne kɔ. ha, ne yɛrɛ nan'i sɔrɔ a diyara n ye kosɛbɛ. Ah, Wallahi ka d'a kan ne mako jɔnjɔnba de tun bɛ e la. ɔ o la an k'an sigi sa. Ah, o bɛ sɔn ka ɲɛ a ko la. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Ba. Ah, zikiri kɔnɔ. Ah, Ah, i fana i ni mɔgɔya dɛ. oh, E depuis que zikiri carrière daminɛna e sinna ka tunu ten pewu. I t'i ye fan si fɛ bilen. Karamɔgɔ, o tɛ. Ka d'a kan ko dɔ bɛ ka tɛmɛ e ka du kɔnɔna na e kɔfɛ. I tɛ min kalama. O sababuya de y'a to ne tɛ duw kɔnɔ. A man di hali ne ye ka tɛmɛ i ka du da fɛ. Nka n tɛ jigin i la. Zikiri cɛmɔgɔ. Aa nin fana ye den kura ye gɔyɔ la dɛ. E ne ka du kɔnɔ yan, ko dɔw bɛ ka kɛ, ne yɛrɛ tɛ ko min kalama. Walahi, kojuguba. E ka dɔ fɔ ne ye. N'i y'a ye n ko n tɛ jigin i la, k'a sabu kɛ i tɛ du kɔnɔ mɔgɔ ye, nka i tɛ min kalama, i ba a n'a buramuso bɛnnen tɛ dɛ. E ye ne balimakɛ, e yɛrɛ ma bɔ k'a fɔ sisan nɔ k'an ye joli kelen de yan, o kɔrɔ k'an ye ɲɔgɔn dɔn de. Ne m'a f'i ye i t'i jɔ n ka kuma lamɛn. Ne m'a f'i ye k'an tɛ ɲɔgɔn dɔn ye dɛ. Ne ko de wari ko la an tɛ ɲɔgɔn dɔn ye. Kuma in bɛ yen yɔrɔ de la, sabula ne ye n ka bitigi jɔ cogo min na, Ala dɔrɔn de b'a dɔn. Ne bɛ ɲininka o, e ko est ce que ne delila ka na n kanto e ma ko kɔngɔ bɛ n na? Ayi. Bon, comment est-ce possible que e bɛna ne lasigi, e ye ne dɔgɔnin jugujugu de ye, e bɛna ne lasigi k'i bɛna nin manamanakan fɔ, nin manamanako ninnu fɔ de? Ne tɛ, n tɛ jɛn n'o ye dɛ. I tulo bɛ n na? Ouais, c'est vrai, ne tɛ sokɔnɔmɔgɔ ye, nka ko o ko bɛ passer so kɔnɔ yan, ne ba b'a bɛɛ ɲɛfɔ. Ee ne kɔrɔkɛ, depuis nin yɔrɔ la e y'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na, parce que e ko de k'i ba b'a f'i ɲɛna, mais e m'a fɔ ko an ba b'a f'i ɲɛna. Ne balimakɛ, tiɲɛ na an ye sinamusomadenw ye, mais nin kuma kun man ka bɔ an da dɛ. Mais a ka ɲi, e bɛ se ka taa, an kalifalen bɛ Ala la. N'Ala ye min kɛ don min na, o de ka ɲi. Ala ka tile hɛrɛ cɛ. U bɛ faamu cogo di? K'a d'a kan ne ka nali dama damani na yan, ne ye jateminɛ kɛ u ka kow la. N y'a sɔrɔ ni i ba bɛ salon kɔnɔ tuma min na, o b'a sɔrɔ i muso talen don f'a ka soju la, walima tuma dɔw la n'i y'a sɔrɔ i muso bɛ salon kɔnɔ, o b'a sɔrɔ i ba bɛ fo soju la. Hali i muso ka gakɛyɔrɔw, i ba tɛ fili ka tɛmɛ yen. Bon, aw dun de ye karamɔgɔw ye, silamɛya maa tɔw b'u u ɲɛnafilɛ aw de fɛ, aw ka ko kɛtaw ni ka exemple ta aw kan. Nka n'a fɔra nin n'a ɲɔgɔnw b'aw ka du kɔnɔ, a ma nɔgɔ dɛ. Zigiri tɛmɛ nin ko in sen bɛ yɔrɔ min ma, nin ma nin tɛmɛna kuma fɔli kan sa o. E ni ne de kan k'an fanga fara ɲɔgɔn kan sisan pour que an ni sitanɛ ko in banni ka du kɔnɔ. Bari sabu ne tɛ so kɔnɔ mɔgɔ ye. Ɔ ko dɔw bɛ kɛ tilegan fɛ, a tɛ se ka kɛ ne ɲɛna hali n'o sa. O ye ne nakunba yɛrɛ sabu dɔ ye, sabula ni nin bɛ e fɛ yen, a b'i n'a fɔ a bɛ ne fɛ yen. Ne nakun fanba de ye o yɔrɔ ye, an ka se ka fara ɲɔgɔn kan joona ka nin ko in kɛlɛ ka bɔ du kɔnɔ. N'Ala sɔnna. Aa Zigiri tɛmɛ Ala de k'i sara. Yarabi Ala k'i sara. Ala k'i sɔn. Ala k'i sɔnbaga k'a la. Yarabi Ala ka dɔnkilida in kɛ la halisa. Ala ka succès bonya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Ni Ala sɔnna ma, komi ne yɛrɛ bɔtɔ kun ne ka taa ci telimanba dɔ la, n bɛ taga. N'a kɛra cogoya min na, ni fɛn o fɛn bɛ yen, walima n'i kan ka fɛn o fɛn kɛ, n b'a bonya dɔn fɔlɔ. Ni Ala sɔnna ma. Ɔ. O tuma Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Amina yarabi. O de kun don. O diyara n ye. Ne yɛrɛ bɛ sira ɲini. Awɔ, o la an ka sira kɛ kelen ye sa. Komi an bɛɛ ye bɔbagaw ye. Ni Ala sɔnna ma. Awɔ. Ɲɔgɔn dɛmɛ kalo jɔra, Hinɛ kalo. Sunkalo kalo jɔra, hinɛ kalo jɔra. Hey, Jolie. Jolie. Ne ale. Ne ya. E kɛ. Ne tagatɔ ye ta. N bamuso ye n ci ko n ka taa n ka si tigɛ glace san. Glace san na wa? Eh, glace bɛ feere an fɛ yan. Awɔ, glace bɛ feere an fɛ yen. Gɛrɛ n na kɛ. O tuma i bɛ ka siran ne ɲɛ dɛ. Ayi. I mago bɛ gilasi joli ta la? 60 la. 60 la. Ɔn, wari di yan n ka taa san ka na d'i ma sisan sisan. Ayi, ni ne y'a d'e ma, a bɛ i n'a fɔ ne ye mɔgɔkɔrɔba ci de. A to ne yɛrɛ bɛ taa san, yɔrɔ yira n na. Cogo jumɛn na? Fɛn min bɛ ka feere an fɛ, e ko ne y'a d'i ma ko a kɛla komi i ye mɔgɔkɔrɔba ci. Ɔ, aw ka so yira n na, n bɛ taa san. Wari di ma, ne b'a san ka na d'i ma sisan sisan. Ayi, ne fa ma s'o bɛɛ la, ne tɛ fɛ k'i gêner. San b'a sɔrɔ e bɛ sun na, aw ka so yɔrɔ yira n na dɔrɔn, n bɛ taa san. Ee, a ma se gêneli ko ma sa. C'est à dire ni ne ye hinɛ bɛ kɛ ne la quoi. Don o don i bɛ tɛmɛ ka ne sigilen sɔrɔ nin da in na yan. Wa i bɛ tɛmɛ ka taa gilasi san fo sanfɛ k'a sɔrɔ gilasi bɛ ka feere anw fɛ yan. O kama bi tɛmɛtɔ n ko n b'i lajɔ ka gilasi bɔ ka d'i ma. La don wɛrɛ i bɛ se ka don cogo min na an fɛ ka gilasi san. Ok, 2000, an ka taga ɲɔgɔn fɛ. Ɛ, ka taa ɲɔgɔn fɛ, o ye danayabaliya ye dɛ. O tuma i ma da ne la de wa? Ne tun bɛ fɛ aw ka so yɔrɔ dɔn, siɲɛ wɛrɛ n bɛ taa san. Ee, an ka du kɔnɔ, an ka du man ɲi dɛ. Wulu de b'an fɛ yen. N'i donna dɔrɔn a b'i minɛ. An ka wulu tɛ mɔgɔ dɔn dɛ. O kosɔn ne ko k'i ka n kɔnɔ yan sisan sisan, ne bɛ taa gilasi ta ka na d'i ma. Ɔ, i b'i teliya. E m'a fɔ 60 ta? Awɔ. 40 kan ka kɔsegin. Awɔ. Ɔ, n kɔnɔ sisan sisan kɛ. I sigi, i sigi sigiyɔrɔ dɔrɔn i ka n kɔnɔ. E fana bɛ ka ko kɛ cogo min na, kana ne kɛ kari kɔnɔ vagabond ye dɛ. N kɔnɔ sisan sisan, n bɛ na. Ɔ, i teliya. Sisan sisan.